ne major le bloc opératoire major déjà an ye grève daminɛ lundi 19 a bɛ taa ban le 23 an kɔni filɛ yɔrɔ min na bi grève ni a bɛ ka suivi ka da kan mouvement fɛngɛw kɔnɔna na an y'a ɲini dɔrɔn service minimum olu ka assurer donc o assurelen don n'i ye mɔgɔ min ye yan o service minimum o service minimum o ye garde de ye équipe de garde olu de b'a kɔnɔna na yan major bɛna ka na équipe de garde olu labɛn olu bila ka taga u ka mɔgɔw la donc grève kɔni bolo an kɔni bolo a bɛ ka suivi ka ɲɛ mais service damadɔ bɛ yen comme olu tɛ se ka fɛngɛ comme dialyse ani hémato donc olu fɛngɛw filɛ nin olu épargné don service fɛngɛ garde ko fɛngɛ grève ko in na. E bɛ se ka hakili lasigi laɲini bɛ jumɛn nɔfɛ wa? Laɲini bɛ fɛn damadɔ nɔfɛ a fɛn fɔlɔ o y'an ka secrétaire général n'o ye Fuseni ye o y'o mité donc an b'o nɔfɛ k'o ka segin filanan o ye foncier terrain ko problème bɛ posé depuis 2006 fo kana bila bi la an ka terrain ko problème an ma se ka résoudre o ye fɛngɛ ye sabanan o ye salubrité a yɛrɛ ɲɛ bɛ hôpital kɔnɔna na a tiɲɛnen don plateau technique quoi u b'o kanto ko munnaw nana munna ni munnaw ye munna minnu mɔgɔ ma formé a la o ye fɔlɔ ye e bɛna ni munna ye munna min n'a produit bɛ fɛngɛ dɔw bɛ olu tɛ sɔrɔ yan o ye stérilisation fɛngɛ a tɔgɔ di anesthésie partie ye produit dɔw bɛ yen o produit tɛ sɔrɔ yan hali n'a bɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn produit kelen 75 000 francs et alors qu'avec 15 000 i bɛ taa ka taa maladie 3 kɛ 75 000 i bɛ taa maladie joli kɛ maladie 2 a tɛ tɛmɛ o kan o yɛrɛ tɛ sɔrɔ ka fɛngɛ donc matériel dɔw fana bɛ yen an tɛ se k'olu manipuler parce que an ma formation sɔrɔ o la et problème minnu bɛ da o kan o ye personnel ko ye Fongier an filɛ yɔrɔ min na bi personnel depuis 2000 si je me souviens depuis 2010 bɔra la ne ɲɛ tɛ personnel recruté len la minnu bɛ yan fana olu bɛ ka kɔrɔ dɔw taalen don retraite la dɔw salen a si tɛ ka remplacer an b'o to kɔnɔna na aw bɛna personnel minnu formelen don aw bɛn'o ta k'o mité k'o bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc problème filɛ ninnu de ye i y'a faamu ani na dɔ bɛ yen intimidation directeur filɛ nin ye sisan n'a ye ne ja ye kunkolo ye sisan donc a bɛ taa ka taa sanction ta ne kama i y'a faamuya 8 jours de fɛngɛ ka tile 8 di yan n kana baara kɛ ani menace a bɛ menacer quoi menace fɛngɛw b'a kɔrɔ i y'a faamuya n'i y'a ye dɔgɔtɔrɔ banabaatɔw de bɛ yen an ka opinion ye bi an ka se k'olu furakɛ o kana se ka bɔ ka taa yɔrɔ la k'a fɔ k'u bɛ t'u furakɛ o y'an ka aladeli de ye bi o y'an ka kɛlɛ kun fana base ba de y'o ye banabaatɔ n'a degunna dɔgɔtɔrɔ degunna ni dɔgɔtɔrɔ degunna o kɔrɔ ye ko banabaatɔ fana degunnen don donc an ka opinion fɛngɛ yɛrɛ de y'o ye an ka se ka moyen bɛɛ sɔrɔ n'a fɔra ko analyse ko banabaatɔ donna plongée ko analyse dama ko ka t'o kɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ min tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ an dun ka ala deli n'i donna fɛn fila sɔrɔ fila de bɛ banabaatɔ bolo yan an b'i ladon k'i furakɛ k'i accompagner ka ɲɛ i ka taa n'a ma ɲɛ o kɔ n'a kɛra dɔw ye fɛnɛ ala fɛngɛ saya fɛngɛ an k'i accompagner ka ɲɛ o y'an ka ala deli an dɔgɔtɔrɔ ka ala deli y'o ye donc o la an bɛ moyen de nɔfɛ o dɔrɔn